ni ka ko ɲumandanw aw sogolen b'aw ka radio mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲumandaw faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sutuma bi ye nɛnɛ ye dɔ fɛrɛnkɛ daminɛ dɔ bɔla don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 2 février kalo don bi o tile 19 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo n'o ye arajaba kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 9 ye jate la san kalo 8 do hijira san 1445 sano dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ministre manga jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ma ale tun bɛ taamana Kayi marabolo kɔnɔna o taama kɛra sababu ye a ka ɲɛfɔli caman kɛ diinɛtigiw maaw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigi fɔ ni bɛn yɛrɛ hokumu kɔnɔna na cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la masa marabolo kɔnɔna na lakanabaliya kɔni ni waati na gɛlɛya bɛ maa caman ka na caman wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la waati kelen kɔnɔna na lakanabaw taara yɔrɔ dɔw la nka hali bi u bɛ ka wulikajɔw kɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la masa marabolo kɔnɔna na tugumankaw fɛ yen olu ka dɔgɔjɔlaba dɔ n'o tun ye jɛgɛjagolaba dɔ ye ko Umaru Jara ale kɔni tununa fo ni yɔrɔ in na a ma se ka ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara Alassane Bɔlɔngana denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ ka fɔ Masina marabolo kɔnɔna na ko dɔgɔfɔɲɛdiya tɛmɛnen in na tugumanka dɔ n'a tun bɛ wele ko Umaru Jara a tun bɛ jɛgɛjago de kɛ maa caman b'a dɔn ni jago ye kosɛbɛ kosɛbɛ ko Umaru Jara bɔra k'a bɛna bolibana sugu la a ye wela yɔrɔw tɛmɛna ma sɔnna ka se bolibana minɛna fo ni yɔrɔ in na a ma se ka ye fɔlɔ Umaru Jara maa caman ka fɔla sigida kɔnɔna na ko a tun dɔnnen don ni maa tilennenya yɛrɛ de ye k'a fɔ ko maa b'a fɔ ko maa bɛ Umaru dɔn ni fɛn ye mara in kɔnɔna na k'o jogo foyi kun t'a la nka a kɔni tununa den 11 ni muso 3 olu de b'a fɛ nka fo ni yɔrɔ in na a somɔgɔw ye wele bila k'a fɔ hali bi u b'a ɲini jamana fɛ nin mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka fɛɛrɛbali kɛ u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'o sɔrɔ kɛ maa si t'a dɔn ni ko kunda an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin n'a ɲuman ye so n'an bɔra yen projet maa min n'i y'a sɔrɔ n'o fɔra n'ale tununa kabini dɔgɔfɔɲɛdiya tɛmɛnen na n'o tun ye Kane ye min tun bɛ Bugu wɛrɛ marabolo kɔnɔna na ka se ka dugu dɔw k'olu ka projet baaraw ka se k'olu yakubaya ni ka se k'olu kalan n'o ye lakɔgɔlikɛla ye n'a bɛ wele ko formateur n'i y'a sɔrɔ o tun ye Kane ye n'o ye projet Alpha Log n'i y'a sɔrɔ o maa tun don a minɛni min kɛra fo nin yɔrɔ in na kunnafoni wɛrɛ ma sɔrɔ a la nka ka sanga ni kunnafoni dɔw ye ko seereya dɔw kɔni sɔrɔla kunnafoni dɔw dira maire ma k'a fɔ ko dɔw ko a minɛna u ka fɔ la k'a minɛna lakana bonda minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɛra bɛ ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin ka jamana wulikajɔ sen fɛ ko dɔw ko k'a minɛna olu ɲɛna ko a y'a yɛrɛ ɲɛfɔ a bɛ ka kuma tubabukan na ma minnu fɛ olu bɛ k'a min fɔ o tɛ tubabukan ye olu kɔni yɛrɛ ye o ye ko a danna o yɔrɔ la k'a ka minɛnw tɔw kɔni olu kunnafoni sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ni Ala sɔnna ma sɛgɛsɛgɛliw n'a sɔrɔ a b'o hukumu kɔnɔna na Ala ka segin n'a ɲuman ye ka se ka na so n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔna na Imam Jemara Togoni k'ale lajɛ o ye Masina ale bakɔfɛlaw ye gɛlɛya kɔni k'a b'o yɔrɔw la o gɛlɛya min y'a sɔrɔ n'a kɛra fɛn ka se ka maaw wɔlɔ wuli u taara k'u ka sumaw bɛɛ lajɛlen to yen nka bi bi in na ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ lakanabaw kɔni olu bɛ ka na dɔɔnin Jamaratokaw b'a ɲini lakanabaw ka segin n'u ye u ka t'u ka ɲɔ minnu bɛ yen n'u tora ka to kungo kɔnɔ n'an tɔ bɛ yen ka se ka taa ɲɔ ninnu tigɛ san'u bɛ se ka dahirimɛ sɔrɔ cogo jumɛn de la yaasa k'o sira d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ yen nin waati in na ale Jamaratoka b'an bolo nɛgɛ an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ne ye jɔnni ne ye Segu Tereta ye ka bɔ Jamaratogo du kɔnɔ an sigilen don Siyaro yan k'a sababu kɛ gɛlɛya ye Segu Tereta k'aw wulila ka bɔ Jamaratogo k'a sababu kɛ marifatigiw ka wulikajɔ ye ka na sigi Saro an bɛ don min ko bi gɛlɛya jumɛn de b'aw kan gɛlɛya min b'an kan Ablaye o ye baloko gɛlɛya ye an bɔra k'an ka balo bɛɛ jɔlen to foro kɔnɔ ye hali ɲɔ kisɛ kelen a ma tigɛ an jala de nana sigi Siyaro an sigilen bɛ Siyaro min na bi na foyi t'an bolo gɛlɛya de banna ala an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na an hakili ma lakana maaw n'u nana o bɛna kɛ sababu ye an bɛna se ka yɔrɔ sɔrɔ ka taa an ka ɲɔ tigɛ wa an ma se k'o yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ o kuma sisan an bɛ min laɲini lakana maaw fɛ o ka ɲɛ an ma ala n'a kɛra kama o ka taa an dɛmɛ n'a y'a sɔrɔ ɲɔ in tɔ bɛ yen an ka se k'a tigɛ an bɛ se ka an dahirimɛ sɔrɔ a la cogoya min na an b'o o de laɲini kɛ an wulila ka na Siyaro yan nin yan kalo 4 de ye Siyaro yan kalo 4 in kɔnɔ foyi tɛ Siyaro yan k'a fɔ min ye baarakɛminɛ ye k'a fɔ ko e bi balo sɔrɔ a kɔnɔ o baara foyi tɛ Siyaro yan an sigilen don an tɛgɛ jalan de la foyi t'an bolo an t'a dɔn an b'a kɛ kɛcogo la Jamaratogo ɲɔ jɔlen bɛ foro kɔnɔ ye kumabugu min b'an kɛrɛfɛ o fana ɲɔ jɔlen don foro kɔnɔ ye mutukɛ fana ɲɔ jɔlen don foro kɔnɔ ye a kelen ma sɔrɔ ka tigɛ an kamana bɛɛ guwanin don an t'a dɔn an b'a kɛ cogo la wa an b'a min kɔni ɲini jamana président fɛ ala n'a kɛra kama u k'an dɛmɛ fɛn b'a to a ɲɔ ninnu n'a y'a sɔrɔ a ɲuman bɛ kungo kɔnɔ ye an ka se k'a sɔrɔ k'a tigɛ k'a kɛ k'an ka denbayaw balo i bolila gɛlɛya ɲɛ ko i bɛna i
tengu yɔrɔ min na jango i ka se ka kisi ni balontanya fana y'i minɛ ka faro o kan i bolila saya min ɲɛ o saya kelen in b'i sɔrɔ dɛ ne yɛrɛ bɔ don ne ye gɛlɛyaba de sɔrɔ ye ne yɛrɛ muso kɔnɔma falen de kun don ne bɔtɔ a kɔ de ŋaɲakira k'a kɔ kari a jiginna saro ya den in ma to a bolo an bɔ don kana sisan ma hali sisan an b'o degun kɔnɔ yan kan mina u bɔra fo sisan dɛmɛɲɔgɔnya foyi ma aw sɔrɔ wa dɛmɛ min ye kisira anw ma 8,000 kɔni dira o bɛɛ ma o yɛrɛ sɔrɔ ko dutigi 8,000 dira bɛɛ ma a sɔrɔ yɛrɛ ani yugu duloki 3 olu dira ma n'o tɛ dɛmɛ foyi ma se a ma o kɔfɛ an degunnen bɛ bi dɛ an t'a dɔn an b'a kɛcogo la an sigilen don an bolo jalan de sigilen bɛɛ yan an b'a ɲini fɛ i ka kunnafoni lase jamana ɲɛmaaw ma fɛn b'a to an bɛ se ka lafiya sɔrɔ n'o sera ka kɛ a bɛ janya kosɛbɛ jɔnni de kɛra sababu ye ka wuli ka bɔ aw ka dugu la jadisiw de nana ka na an ka dugu daminɛ ka bɛn ni dɛnɛndoya ye o nana ka na dugu de koori ala y'an kunna ja o ye mugu ci an ka cɛ kelen tora a la bɛɛ bololankolon de bɔra hali maa si ma suman kelen sɔrɔ k'a bɔ i ka jiginya kɔnɔ ka bɔ n'a ye dugu maa bɛɛ bɔra mɛ suman ninnu bɛɛ tora yen amalona k'a fɔ ni tun ye Segu Tereta kan ye ka bɔ Jamaritigiwkaw fɛ Masina ale mara la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn fɛn basigi lafiya ye ala k'o sabati n'an bɔra ye o mara kelen kɔnɔ na ka lɔnà k'a fɔ yɔrɔ min y'a sɔrɔ ale bɛ Masina kɛrɛfɛ n'a bɛ wele ko Joso Masina kɛrɛfɛ ye wulikajɔ kɛbaa k'u kɛlen bɛ ka sira tigɛ yen fana maa ti taa maa ti segin wa bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen bɛ ye o dugulama dɔ b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na gɛlɛya min b'u la a b'a ɲɛfɔ a ye n'u ka gɛlɛya nana cogo min na an ka lamɛn. tɔgɔ ye Sedu Jara ka bɔ Joso a bɛ Masina mara de fɛ Joso ni Masina cɛ kilo 7 a seegila de bɛ taa dafa Masina dugu kɔnɔ an ka mara kɔnɔna yan na jadi waleya tigira mɔgɔw o kɛmɛ kɛ Masina sira tigɛ na bi y'a tile 40 ani tile 5 de an bɛ ɲɔ de san ye an bɛ ɲɔ de feere an ka naw de bɛ san ye nɔ an ka fɛn bɛɛ de bɛ ɲɛnabɔ Masina an tɛ k'i ɲɛ foyi faamu a kɔrɔ sisan parce que an ye ci bila fanga tigira mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnna Masina commandant ci fɔra a ye an t'a dɔn kuma in bɛ yɛlɛn wa a tɛ yɛlɛn wa an bɛ se ka foyi faamu a na parce que gɛlɛya b'an kan an kɔni ye ciw fɔ ka taa an ka kumakan kɔni an t'a dɔn kuma in yɛrɛ bɛ se ɲɛfɛ mɔgɔw ma wa a tɛ se wa an tɛ foyi don a na an bɛ dɛmɛ ni ɲini fanga fɛ fanga bɛ se ka don an ka kɔnɔna in na cogo min k'a daminɛ Joso kuma ani Kara ninnu ka taa funu ninnu fɛ ani Sulayi ninnu ka taa bila wa nin dɔ kɔrɔ gɛlɛya de bɛ nin bɛɛ la jadi wale tigɛra mɔgɔw bɛɛ ka taama o filanjɛra a tɛ dogora ala ye diɲɛ don o don da kuma yɛrɛ bolo ka walawala juru dɔ bɛ yen nɔ dɔw ko foyile kɛnɛ juruba dɔ bɛ don o don bɛ tɛmɛ yen fɛ an b'u ye a b'a ɲɛfɔ fanga tigira mɔgɔw ye u k'an dɛmɛ gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min a simi an b'a dɔn a bɛ baara la nka hali bi u ka dɛmɛ don an ma Masina mara in na an mago de bɛ fanga ka dɛmɛ na u ka don an ka kɔnɔna na u ka yɔrɔw lajɛ kosɛbɛ an tɛ se ka taa Masina yɛrɛ fiyewu anw ka fɛn bɛɛ de bɛ yen an b'a ɲini fanga tigira mɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ an fɛ yan nɔ u y'an ka baganw de cɛ an ka wɛrɛ dɔ bɛ yen nin nɔ ale bɛ ka taa fɔ ani wajɛ furanjɛra an b'a fɔ ko jarabugu wɛrɛ u ye tasuma don yen kɔni fɛn caman na ani sumaw u y'a bɛɛ jeni président baara in kɔni bɛ yɔrɔ min nɔfɛ an b'a kɛ dɛmɛ nin nɔfɛ a k'an tulo ma gbɛ jamana kɔni ka bon an b'a dɔn u bɛ baara la nka bibi in na gɛlɛya min kɔni bɛ anw fɛ yan n'u se ma k'an tulo ma gbɛ tile 2 in na kɔni a bɛ ja ye. ni tun ye Mamadu Jara ni tun y'ale kan ye ka bɔ Joso Masina kɛrɛfɛ a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ ye dɛ ONG dɔw fɔcogo la kɛn yɛrɛ cakɛda dɔw minnu bɛ taa dɛmɛ di maa corolenw ma an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunnafoni caman dira maa dɔw fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ dɛmɛ minnu bɛ kɛ dɛ ko a maa dɔw bɛ yen maa corolenw dɛmɛ min bɛ di ka taa d'olu ma dɛ ko a dɛmɛ dila dɔw yɛrɛ u bɛ taa dɛmɛ di misaliya ni 12 don u b'a fɔ k'e ka 8,000 ta ka 4 segin u ma n'i ma sɔn o ma k'i sen da dɛmɛ na maa dɔw y'a yirana k'a fɔ ko dɔw deli ka waleya olu la yen ka fɛn min fɔ ka ɲinatugu fɛ n'a fɛn fɛn kɛra nin kɔfɛ u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna jamana ɲɛmaaw b'a mɛn n'a fɔra maa min gɛlɛya b'o kan gɛlɛya de kɛra sababu ye k'a wuli ka bɔ a nɔ na misaliya la ni wari cayara ka d'o ma o ye 12 e ka tila k'a fɔ k'o ka 4 segin e ma kunkolo ɲuman mɔgɔ de ma deli ka kɛ ɲɛkili corongojugu la an ye nin fɔ a ye dɔw bɛ yen nin gɛlɛya n'u t'a fɛ a ka ban yɛrɛ o ye dɔw fɛ hɛrɛ de ye dɔw ka fɛn sɔrɔ sira de y'o ye nka ni ala sɔnna ma kɔrɔlen tɛmɛnen kɔ n'a fɛn fɛn kɛra a y'an wele nɛgɛjuru sira fɛ an b'a kɛ sababu ye ka taa di jamana marabaaw ma ka fɛn min fɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ na maa nɔ ti tere ye dɛ e k'i ka dugu sigi san 100 joli aw bɛ dugu min kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'o dugu la m'o kɛlen ka gɛlɛya sɔrɔ olu kɔni nanen ka ban o bɛ ka ba fa ni tile cɛ ye k'o ye dɔ ka dujɔ sira ye walima o ye dɔ ka sɔrɔ sira ye masa min bɛ yen ni ale bɛ sini dɔn ale de bɛ yira yalima sini fɛn jumɛn de n'i b'o dɔn maa minnu bɛ nin kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma nka a kɛra mara o mara ye Mali kɔnɔ na ni maa corolenw de kɔni ka nafolo n'a bɛ ka yuruguyurugu sira o sira fɛ u ka kunnafoni d'a ma ni ala sɔnna ma jamanatigi o dugu jan ye sira tilennenw bɛ an bɛ taa di n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na min ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛra minisiriso 2 lakana ni sirabako minisiri
olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi fɛɛrɛ jumɛn kan ka kɛ siraba kow la o kɛra fara ɲɔgɔnba dɔ sababu ye commissaire Sulemani Traoré baara in kɛra cogo jumɛn ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N'i y'a lajɛ sirabakan kasara ninnu n'i y'a lajɛ a 100 o 100 90 ɲɔgɔn bɛɛ o ye parce que mɔgɔw tɛ code respecté ni code ko i ka ceinture don kun dɔ de b'a la ni ceinture b'i la ni accident jugumanba kɛra a bɛ se ka i kisi a bɛ se k'i kisi k'i ni lakana ou bien bana façon dɔw bɛ yen jogi façon dɔw bɛ yen a bɛ se ka olu i kisi o ma n'a fɔra e kana dulɔ min k'i sigi valan na kun de b'a la parce que n'i y'o min fɛn jugu ninnu ta distance min kan ka bila ni mobili min bɛ ɲɛfɛ o cɛ i t'o dɔn tuguni alors que o distance nin o bɛ i kisi fɛn caman de ma n'a fɔra e kana mobili boli kojugu kun de b'a la n'i ye mobili boli kojugu i laban i ka bolifɛn t'i ta ye tuguni i tɛ se k'a maîtriser n'a fɔra e kana téléphone utiliser volant na n'i bɛ téléphone k'a utiliser i hakili bɛ ni min bɛ kuma la i hakili b'o de fɛ hali seconde 2 mobili bɛ se ka sira bila ka tiɲɛniba kɛ donc il faut k'an ka hakili to olu de la quoi n'an ye hakili to la dɔrɔn an bɛ se ka kisi fɛn caman ma nin baara in kun y'o de ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye commissaire Sulemani Traoré ni tun y'ale kan ye gendarmerie-kaw ka hukumu kɔnɔna na général de brigade Musa Tumani Kone ale yɛrɛ kuma min fɔ baara in senfɛ o filɛ. o san an bɛ ni baara kelen kɛ an bɛ an fanga sinsin sensibilisation kan sensibilisation de bɛ kɛ kosɛbɛ nka n'a ma ɲɛ fana ko dantɛmɛ walew o fanga bonyana donc ɲangini bɛ kɛ a ɲangini bɛ kɛ min ye o b'a fɔ min ma ko contravention donc ensuite a bɛ se ka na ni permis minɛli ye a bɛ se ka na ni carte grise minɛli ye tuma dɔw la a infraction dɔw ka bon. ni tun ye Musa Tumani Kone ni tun y'ale kan ye gendarmerie ɲɛma fɔra cogo min na gendarmerie ka ɲɛma min bɛ n'i y'a sɔrɔ baara in senfɛ n'ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔni n'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔ wɛrɛ ye basigi lafiya ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'o sabati n'an bɔra ye Kulikoro mara ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ko gouverneur la baarakɛla dɔw ko kumaw cayalen tun bɛ u ka laɲiniw n'a ma ɲɛ e ye maraba de ye baarakɛla ninnu fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛsin u ma ka taa hakilisigi kumaw ka t'olu f'u ye gouverneur min n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Lamine Kabore Sisoko a ye kuma min fɔ kɛnɛ ka baarakɛla ninnu ɲɛkɔrɔ o filɛ. a bɛ kalo 5 kɔnɔ bɔ baarakɛla dɔw tun ye lettre caman k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ condition min na ko condition man ɲi donc an ye welewelemada da kɛ service technique ma n'o ye direction régionale du travail ani industrie ani grand moulin n'o ye usine ye minnu bɛ farinw kɛ ani tuluw bɔ ani baganw ka dumuni donc an ye welewelemada da kɛ o administration mɔgɔw fana ma u k'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ in nana kun cɛ min na o ye ka mɔgɔw ka contrat yɛlɛma ka dɔ fara saraw kan donc mɔgɔ dɔw ka contrat tun ye tile o tile wari dɔ bɛ d'u ma ka taa dɔw ta tun bɛ kɛ saison c'est à dire que ni usine bɛ baara kɛ wagati dɔ la donc a bɛ baara kɛ o wagati la mais san tɔ la a tɛ baara kɛ donc an ka laɲini y'a to dɔw ye contrat baw sɔrɔ contrat mun durée ka jan kosɛbɛ donc dɔw fana ye contrat durée déterminée sɔrɔ donc ani contrat saisonnier fana bɛ yen donc k'a fɔ dɔrɔn an bɛ foli kɛ usine ɲɛmɔgɔw ye usine ɲɛmɔgɔw disent que u satisfailen don baarakɛla ninnu ka baara la comme baarakɛlaw fana k'u satisfailen don usine mɔgɔw ka condition na fɔlɔ donc u ko kuma b'u bolo après k'a lase ma donc n t'o kuma in dɔn mais comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na baarakɛla chaque fois a bɛ fɛ dɔ de ka fara condition kan mais n y'a f'u ɲɛna n ko u ka baara kɛ ka to usine kɔnɔ ka usine sariya bɛ bato u kana bɔ ka baara jɔ ou bien k'u bɛ fɛn dɔ kɛ donc laɲini bɛ kɛ k'i to usine kɔnɔ de ça c'est très important donc vraiment u y'o faamuya quoi n bɛ foli di usine ɲɛmɔgɔw ma ka foli di an yɛrɛ ka maliyɛnw ma comme jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ hakilina fɛn kɛ a ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ sira kan donc an nana ka n'o hɛrɛ o sira de kan donc ka na lajɛ min bɛ yen. ni tun ye colonel Lamine Kabore Sisoko ni tun y'ale kan ye Kulikoro mara ɲɛma don ani baarakɛla ninnu ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna na kuma lase min tun bɛ yen u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye sɛgɛlɛ bana an ka jamana kɔnɔna na k'a kelen yira o kelen min yira baaraw kɛra cogo jumɛn de la ni bi fɛɛrɛ jumɛn de bɛ ka tigi sen kan sɛgɛlɛ yɛrɛ ale furakɛli kama k'o sɔrɔ kɛ ni maa yira bagan na n'i nan'o fɔ 2000 de bɛ d'i ma nka n'a yira buna adamadenya n'i nan'o fɔ 4000 de bɛ d'i ma kelen min yira hali bi ma a bɛ se ka sigi ni mun y'a ko kɔnɔna na docteur Cheikh Umar Kulubali ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ɲinan in na an bɛ se k'a fɔ an ye wasa sɔrɔ c'est vrai que an bɛ min ɲini o ye kɛlɛ k'a si latunu an ka jamana na pewu bon an ma se k'o sɔrɔ parce que ɲinan an ye mɔgɔ kelen sɔrɔ Jɛnɛ mara la min ye sɛgɛlɛ kɛ sinon salo mɔgɔ tun bɛ sɔrɔ mais salo la sini mɔgɔ 2 kun sɔrɔ la o danna sa min ka mɔgɔ kelen kun sɔrɔ la mais ɲinan vraiment an ye mɔgɔ kelen wɛrɛ sɔrɔ sɛgɛlɛ la mɔgɔ kelen fana tɛmɛnen kɔ bon a bɛ san dama na bɔ a bɛ daba dɔw la an ka sigidaw la n'o ye wulu ni jakumaw ye bon an y'o 47 fana sɔrɔ ɲinan zan in na Segu mara la ani Mopti mara la an y'u sɔrɔ maintenant a caman bɛ yen fana an sela kɛ u ye k'a sɔrɔ u mɛ gɛlɛyaba se u ka sigidaw ma
n'an bɛ se k'a fɔ ko vraiment an wasala fɛn na kosɛbɛ wa an bɛ se k'an boloma da o yɔrɔ ninnu kan parce que n'u ye kuma na k'u ta k'u labaara o bɛ se ka kɛ sababu ye u ti jiw contaminer pour que daba wɛrɛw ou bien mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na san nata la dugu fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka relais bɛ yen n'olu y'an ka lasigidenw ye olu ni dugutigiw bɛ baara kɛ maintenant taamasiyɛn minnu bɛ yen ni sigasigalo la i kɛ daba la o dɔ ye i b'a sɔrɔ a fari kɔrɔla bɛ kuru dɔɔnin ou bien a taabolo bɛ yɛlɛma c'est-à-dire a bɛ kɛ komi a fari b'a ŋɛɲɛ donc a bɛ i jɔsi fɛnnin dɔ la ou bien i b'a ye jolini bɛ kɛ a fari la n'i y'o ye wulu la i kɛ sigida la surtout samiyɛ fɛ k'a ta mois de juin ninnu yɔrɔ ninnu na ka taa décembre yɔrɔ ninnu na donc i bɛ fɛɛrɛ kɛ i kɛ sigida la i bɛ taa ɲɛfɔ relais ɲɛna ou bien dugutigi n'i y'a ɲɛfɔ dɔrɔn olu bɛ disposition ta ka kunnafoni di kɛ sigida dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ma n'o ye CSCOM ye donc u bɛ disposition ta ka taa ka daba ninnu lajɛ n'u taara lajɛ effectivement n'a sɛgɛsɛgɛla k'a sɔrɔ ko sɛgɛlɛ don an minnu y'a ko fɔ 2000 bɛ d'a ma bon ni mɔgɔninfin don fana ni sigasigalo la c'est à dire a fari bɛ dun maintenant joli bɛ bɔ a la tumu bɛ bɔ a fɛ maintenant ni sigasigala a fɛ min ka d'an ye a ka dɔn depuis fari dunnen don wagati min na quoi ka t'u ko fɔ wagati la n'i taara o ko fɔ n'an y'a sɛgɛsɛgɛ n'an y'a sɔrɔ sɛgɛlɛ don mɔgɔninfin na e mɔgɔ min taara ko fɔ 40,000 bɛ d'i ma parce que i ye baara ɲuman de kɛ parce que a b'a to an bɛ taa disposition ta ka u furakɛ kɛ sababu ye vraiment u kana taa don jiw la kɛ sababu ye ka sɛgɛlɛ tɔ layirɛkɛ ka taa fɛ an ye baara min kɛ ɲinan an bɛ baara kɔrɔ minnu kɛ o ye an sigi an bɛ yɔrɔ minnu na kɛ olu traité o jiw traité a bati la filtre di mɔgɔw ma maintenant k'an janto fana dabɔ la maintenant ɲinan zɛn na min y'a to vraiment an sela kɛ daba caman yɔrɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma tiɲɛni k'u ka sigida la kosɛbɛ an y'a jateminɛ an sigi an bɛ dugu minnu na n'a caman b'o dugu la n'o ye Masina dugu ye n'o ye Marakala dugu ye n'o ye Jene dugu ye an sigi an bɛ dugu fɛn fɛn na an y'a wulu n'a jakumaw bɛɛ recensé an y'u bɛɛ siri k'a ta mois de juin na fo ka taa bila le 31 janvier la donc a ka d'an ye ɲinan an y'o wulu minnu siri salo an ka segin o wulu bɛɛ kan k'olu bɛɛ siri ɲinan ka tila k'a lajɛ dugu minnu bɛ yen ni wulu siri kuma kɛ yen an bɛna essayer fana olu n'o jakumaw jateminɛ n'an bɛ se k'o minnu siri a waati mana se n'o ye samiyɛ wagati ka fɛɛrɛ kɛ k'o wulu ninnu o jakuma ninnu siri pour que vraiment n'a kala bɔ fɛn minnu na an ka se k'a y'a ye kuma na maintenant an kan ka baara minnu kɛ k'o baaraw fana boloda teliya la. E tun ye Dr Seku Umaru Kulibali sɛgɛlɛbana o furakɛli dɔgɔtɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnen na o sɛgɛsɛgɛli kɛ ban an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na bana in ala kana ɲɔgɔn wɛrɛ y'an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye kuranko gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔna na bi yalima bi mun yɛrɛ de y'a sababu ye Siri Kulibali y'a ka kuma bara di an balimakɛ dɔ ma Yirimajɔ y'a sɔrɔ Jalo Idrissa Jalo ale kuma min fɔ Siri Kulibali ka kuma bara la o filɛ. Ne tɔgɔ Idrissa Jalo ka bɔ Yirimajɔ kuranko kɔni a kɛra kɔnɔdimi tɛ bilen ɲɛdimi don maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'a la kuranko gɛlɛya bɛ ka mun kɛ kuma caman fɔra gouvernement yɛrɛ kuma caman fɔ ko caman kɛra énergie mɔgɔw yɛrɛ ka syndicat ye kuma caman fɔ fɛn caman bɛ dossier bɛ tribunal la mais foyi tɛ ka bɔ a la tɔ de bɛ ka juguya ka taa fɛ bon pour moi ne hakili la jamana ko de don jamana se ka développer ni courant tɛ donc courant ye wajibi de jamana kɔnɔ don k'a sɔrɔ ni courant tɛ jamana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ développement tɛ yen quoi bon an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani énergie yɛrɛ baarakɛlaw fɛ problème kelen jumɛn de bɛ yen ni wariko de don soit mun de don u ka bɔ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna wariko de don wari de tɛ yen ka se ka carburant ko ni énergie yɛrɛ matériel ko bɛ groupe ko ka se ka investissement kɛ an bɛɛ maliyɛn de an bɛ jaabi solution de ɲini ɲɔgɔn fɛ ni wariko de don ka bɔ k'a fɔ a wariko de don ou bien ni mun de don ka bɔ k'a fɔ an ka tiɲɛ don pour que an fana hakili ka sigi an jigi ka fa quoi sinon an mɛnna an ye patience ta k'an muɲu ka ko bɛɛ kɛ pour que ka jamana gouvernement makɔnɔ ka transition makɔnɔ parce que an b'u fɛ mais de toute façon a tɔ de bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ donc ne hakili la u ka bɔ ka kuma tuguni an fɛ mun bɛ gɛlɛya mun bɛ tigitigi ni wariko de don ko sɔrɔ de tɛ yen an bɛɛ maliyɛn de on n'a qu'à se sacrifier an bɛ se ka mun di ka jamana dɛmɛ n'o ye an fana bɛ contribuer k'o di ka jamana dɛmɛ n'o ye pour que an filɛ ni gɛlɛya min kɔnɔ a ka wuli yanni waati dɔ fana cɛ hali k'a da bololabaarakɛlaw ma soudeur toli usine foyi tɛ ka se ka fonctionner en normal bitigi feerelaw fɛn bɛɛ quoi boulangerie tout ni courant tɛ a bɛ bɛɛ de affecté a gɛlɛya bɛ se bɛɛ de ma n'i y'a mɛn i bɛ taa nasɔngɔ di i ka so n'i y'a mɛn i ka mɔgɔ man kɛnɛ i bɛ wari don a la i bɛ ka baara de kɛ o n'i tɛ ka courant sɔrɔ kɛ baarakɛ dun dayɛlɛ bɛ boli la i b'a dɔn gɛlɛya kɔni nana an kɔni muɲuna dɛ ni muɲu tɛ filɛ an muɲuna dɛ an fana se ka groupe sigi olu ka da la groupe ka wuli olu bɛ lumière la an bɛ dibi la ka jɛ olu bɛ kilim ni fɛnw kɛrɛ bon a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ vraiment olu yɛrɛ ma jamana kɔnɔ ni an ko kan ka avancer bɛɛ de bɛ yɛrɛ sacrifier population y'a sacrifier fo merde an muɲuna fɛn bɛɛ de bɛ bi tɛ ko mun kɛra nin waati kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn population kɔni a gɛlɛya mana na cogo cogo a fɔlɔfɔlɔ y'aw de ta ye ni ko in ɲɛna ala k'a ɲa n'u bolo kɔlɔlɔ t'a la
mais ni ko ne a kɛra k'a ma kɛ maliyɛnw sago ko ko wɛrɛ yera la a don n'a nataw fana se k'u kɔrɔta jamana in kɔnɔ dɔ fana y'a kɔlɔlɔ dɔ ye dɛ nin kɛra aw tile de la an curu n'aw tile de la aw tile ni gɛlɛya de y'an sɔrɔ an ma se ka foyi kɛ an ma se ka yɛrɛ sacrifier ka foyi kɛ k'an bɔ a problème na ani mɔgɔ nana kɔfɛ k'an bɔ o problème k'a sɔrɔ o m'o kɛ o kuma sulu bɛ se anw olu yɛrɛ bɛɛ ma parce que an n'u soutenir aw ye bi an bɛ k'u soutenir hali sini kumakala mɛnɛ bolo dɔ k'a lajɛ halisa maliyɛnw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana bɛ degun min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ jamana ɲɔgɔn fana k'u hakili to an na u k'a dɔn gɛlɛya halisa u k'a lajɛ gɛlɛya de bɛ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ fitini tɛ dɛ a yɛrɛ de bɛ sisan pour le moment ça ne va pas wari ti ye foyi tɛ a jɔlen ko bɛɛ jɔlen don. an malɔden k'a fɔ ni tun ye Dirisa Jalo ni tun y'ale ka inscrit global ka kuma bara la a fɔra cogo min na min da ka di jamana an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinbɛ diinɛ ko ni batokow la sabatili ma ale tun bɛ dɔ fɛn in kɔnɔ na kayikaw fɛ u taama tɛ dɔrɔn dɛ ka taa yira maaw la bɛɛ lajɛlen ka na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n ka diinɛw n ka fɛn fɛn a bɛɛ lajɛlen jamana an k'o bila ɲɛfɛ o kɛnɛ kan docteur Mamadu Kone a ye kuma min fɔ minisiri yɛrɛ an ka lamɛn. ni tile saba sigi nin a dabɔkun de ye an m'a fɔ ko kɛlɛ bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ tɛ yen mais ni adamadenw bɛ sigi kuma bɛɛ ka kuma waati dɔw la i b'a sɔrɔ i ni dɔ ka jan ɲɔgɔn na i bɛ hakilina miiri dɔ miiri n'a ye mais n'a farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn ye kelen filanan a kana miiri k'a fɔ anw ka démarche nin kɔrɔ de ye k'a fɔ a ka musarakali kɛ silamɛ dɔ ka yɛlɛma ka kɛ chrétien ye waati dɔ la chrétien dɔ ka yɛlɛma ka kɛ silamɛ ye waati dɔ la ou bien sufi dɔ ka yɛlɛma ka kɛ sunabɔ ye waati dɔ la anw ka démarche nin an y'a fɔ fan bɛɛ a kun tɛ o ye e dan bɛ taa sira min na i ni ala cɛla a kɛ ni e sɛbɛ ye kana kɛ ni musaraka ye mais a kɛ jamana ka cadre min kɔnɔna na jamana min bɛ ka bɛn ɲini ka na a denw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛ o cadre kɔnɔna na ka e tɔɲɔgɔn bonya a ta kɛta kɔnɔna na a bɛ komi ni élection bɛ kɛ sisan min bɛ e fɛ n'o cɛ ka ɲi e b'o de yira mɔgɔ wɛrɛ la mais e tɛ datu dɔ nin taara ne n b'a fɛ ka kɛ nin ye n b'a fɛ ka kɛ nin ye nin solution bɛ n bolo ka kɛ nin solution bɛ n bolo ka kɛ ne ka diinɛ a bɛ mɔgɔw wele ka na nin ma ne ka diinɛ a bɛ nin cogo la a bɛ nin cogo la o ye ka dura ye e tora o kɔnɔna na mais diinɛ nin a bɛ ta a ye wajuli kɛ e ka diinɛ kɔnɔna na a ɲuman fɔ an m'a fɔ e ka musalakali kɛ e ka diinɛ ka kuma fɔ cogo la mais an ko e ka hakiliba miiri kɛ a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana an m'a fɔ n ko e ka diinɛ ko ka kuma mun fɔ diinɛ tɔgɔ k'i kana fɔ a fɔ mais e ni ala cɛ kuma ko n ka ɲi n fɔcogo kuma ko n cɛ ka jugu n fɔcogo kuma dɔ bɛ yen a bɛɛ kelen mais a nasira cogo bɛ a kɛ kɛlɛ ye donc bɛɛ ka diinɛ b'a ɲini e fɛ e ka kuma o cogo de la mais a kun tɛ k'i ka to musarakali la k'i ka diinɛ yɛrɛ labila an na kun tɛ o ye an na kun ye kerecɛnkɛ silamɛkɛ sufikɛ sunamɔgɔ aw ka sigiba in a bɛɛ bɛ jamana kelen de kɔnɔ ka miiri jamana dɔ bɛ yen waati dɔ la a tɔgɔ tun ye ko Syrie dɔ tun ye ko Irak dɔ tun ye ko Libye waati dɔ kun kɛra a jamana ninnu kɔnɔ tellement que kɛlɛ chauffera silamɛ kun tɛ seli kerecɛn kun tɛ seli awa hali ladatigi kun tɛ ka laada kɛyɔrɔ sɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ seli église kɔnɔ misiri kɔnɔ i ka bois sacré la o y'a sɔrɔ jamana mɔgɔw lafiyalen bɛ jamanadenw lafiyalen bɛ surasi ninnu filɛ walahi n bɛ ka min fɔ témoignage don ne ni ala cɛ min bɛ ne kelen ɲininka kaburu kɔnɔ walahi ninnu bɛ k'o wɛrɛ di cogo min na bi a ka gɛlɛn ninnu ma k'o to kisɛ ci la kungo kɔnɔ ka e ni ne ni kanda k'an to an b'an ka télé écran filɛ la a ka gɛlɛn ninnu ma o ka to kungo kɔnɔ k'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn na Sikaso dɔw bɛ ɲɔgɔn na Kayi dɔw bɛ ɲɔgɔn na Bamakɔ a bɛ o démoraliser a b'o ka hakilina miiri cɛ ka na parce que bɛɛ bamuso bɛ yen bɛɛ fakɛ bɛ yen bɛɛ burankɛ bɛ yen bɛɛ buramuso bɛ yen bɛɛ numɔgɔ bɛ yen bɛɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ yen donc o bila nin bɛ ka anw kisi n'u ka nafolo ye tɛ dɛ n'o ye nin ye nin o farikolo nin o bɛ kungo kɔnɔ o de kama anw bɛɛ lajɛlen tɔgɔra mais anw bɛ Kayi an bɛ bolila sira kan goudron tiɲɛni bɛ courant tɛ yen a taxi cɛ man ɲi nin bɛ taa nin bɛɛ ye ala tando ye ne ko dɔ ma london ko n'i y'a mɛn i bɛ lɔ k'a fɔ ko insécurité tɛ yen o yɛrɛ de ye sécurité ye n tɛ taa kuma fɔ yɛrɛ insécurité bɛ yen n'i y'a ye yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko insécurité bɛ yen n'a bɔra e da la dɔrɔn o kɔrɔ de ko sécurité bɛ yen nin ye nin fɔ ne ma mais ne taara sisan ka taa a jaabi n ka église kɔnɔ
ni taara ka taa jaabi n ka misiri kɔnɔ n ka wajuli kɛyɔrɔ la n ka kerecɛnya laseli yɔrɔ la ni ne y'a jaabi ne bɛ yɔrɔ min na ne hakili b'o de la mais a bɛna ta fɛn dɔ la ko réseaux sociaux a bɛna yɛrɛkɛ n'a yɛrɛkɛra o maintenant ne kɔrɔmuso den min bɛ furan na ne kɔrɔkɛ den min bɛ furan na n'a mɛn ko mankan bɛ ne nɔfɛ a b'a fɛ ka kisɛ ci est ce que ne sentiment min bɛ a la a bɛ kɛ sababu ye a ka marifa bila wa a tɛ kɛ sababu ye a ka bila n'a ye marifa bila marifa taara mun nɔfɛ o bɛ na e sɔrɔ yan dɛ n'o nana e sɔrɔ yan sufiya ka ɲi sufiya man ɲi sunaya ka ɲi sunaya man ɲi kerecɛnya ka ɲi kerecɛnya man ɲi n'o nana e sɔrɔ yan o bɛɛ bɛ ban o e bɛna kɛ fɛn wɛrɛ la e yɛrɛ tɛ min dɔn ala k'an kisi o ma. ni tun ye Dr Mamadu Kone diinɛ ko ni bato ko ministre ni tun y'ale ka ɲa fura cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye an ka jamana kɔnɔ na ala k'o sabati hakili ɲuman ni k'o d'an ma n'an bɔra ye Sidiya Kulubali ka bɔ Ŋɔnɛbugu Wɛnina Masina marabolo kɔnɔ na bi mara lamɔ bilama dɔw ko bidenw k'u tiɲɛna Sidiya Kulubali y'a tila mun ye o ko la. maa o maa b'a fɔ bi ko mara tiɲɛna mara tiɲɛna mara tiɲɛna mara ma tiɲɛ dɛ maa minnu kan ka marali kɛ olu ji tiɲɛnen don ni magara min dina bi kin jogon jogo ne den bɛ se ka kɛ mana a b'a kɛ la dɛ bimadenw ma tiɲɛ dɛ bi marabaw ji tiɲɛnen don den di mɔlɛya fama fati mɔlɛya di ma ko démocratie anw tɛ démocratie maa ye o fa i b'i sigi fa place la den bɛ lamɔ ka ɲɛ nka n'i m'o ji kɛ k'e b'o kɛ ɲɛ waleya ni ɲɛ jarakila ni den yɛrɛ ɲɛ wara ka kɛ e ye tasi a bɛ fɔlɔ maa min na o ye e ye denw ma tiɲɛ dɛ den marabaw ji tiɲɛna a bila bɛɛ bɛ k'i den kɛ bi komi n'a fɔ ma wolo maa sigi den ni yɛrɛ ma wa ala jɔ a di ma ma ala ye den mara cogo bɛ fɔ an k'a ban ko n'ala ye den di i bɛ to a ɲuman da la i b'a bila kalan na kalan façon façon a bɛɛ kalan ye i diinɛ dɔ nama n tɛ arabu kalan mɛ misali ni kalan wɛrɛ ye dɛ n'i mɛ diinɛ kɔni dɔn hali n'i wolola arabu la diinɛ mɔgɔ t'i la nka mɔgɔ hakilila ko ni arabu kan bɛ ba mana an ta mana o ye mun ye cɛ tɛ i den don kalan na walasa a k'a kɛ diinɛ dɔn arabu kan ko t'a la kalo vi inna akramakum indallahi atqakum ala mɔgɔ bɛ maa min na maa min sara ni ala ye wolo diya i kungo b'i bolo i wolo fina i kungo b'i bolo ala mɔgɔ bɛ mina damani i kisara ala ye denw bɛ tiɲɛ bi marabaw ji tiɲɛ na bɛɛ den kedi f'i sɔnna karisa wa ne den kunkolo tɛ gɛlɛn dɛ n ka tɛ sira maa ye dangaden a tɛ sira diɲɛ a tɛ sira diɲɛ kamo yɔrɔ dɛ min den bila mun la ne y'a mɛn u da fɔ ɲi bɛ kun da kɔnɔ ne ko den tiɲɛ den bɛ tiɲɛ cogo di n ko den bɔ kana jɛ n'i y'a mɔ k'a bila cogo a bɛ jate di ko maa tɛ se k'i den bɔ jamana sariyaw tɛ jɛn n'o ye e ko marabaw nɔ don ko ko to jamana kɔnɔ na maa bɛna se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin den ma wa bɔli tɛ den la an ko diinɛ tɛ den mɔgɔ fɛ n'a ye den bɔ n'a a farikolo jɔra bɔli la a tɛ sira maa bilen koyi den bɛ ladon kama bɛɛ bɔnmina na a k'i fa ɲɛ ŋunu dɔn a k'i ba ɲɛ ŋunu dɔn n'a mɔna n'o i de ye damani a bɛ taa mun sira ye ko dɔ ji bɛ yen ni den bɛ yen i man k'o k'a ɲɛna fiyewu ne maa mun ko karisa e man kan kɛ démocratie ta aw fana kɛ fan kɛ bɔ kojugu i b'i den ji bila cɛn sira ma den hakilila k'o je ɲuman ye maa bɛ den dilan ka sɔrɔ i m'a ɲini o e bɛ baara min kɛ den bila la kɛra den ko diya i yɛrɛ ye ni den mɔna n'a ye hali n'a mɛ a kɛ ŋuna fɔ e ta si a b'a kɛ ma se bɔli ma o bɔli t'u la o mara cogo ni bɔli tɛ taa n'i ye den mara ne bɔli ne musomanin don n'i y'a di cɛ ma n'a taara cɛ so ne cɛ ta ye kuma ye e dun y'i den mara ne bɔli je ne cɛ mɛ bɔli fara bulon dara futi ye den wolo yɔrɔ bɔnmina na i b'a ye den b'a ba dɔn tɛ bɛɛ kan i b'a sɔrɔ ba filɛ cogo ba taama cogo den b'olu filɛ fɔlɔ tile b'a kɛlɛ yɛlɛma fa o fɛ e ji b'i ladamu ni den bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ladamu ɲuman i b'o k'i kɛwale i b'o k'i kumakan ye ni den filɛ dɔrɔn a bɛ taa min nɔfɛ a bɛ kɔnɔ fɔ kalanden bila ladamu y'a karamɔgɔ fɛ cogo min na karamɔgɔ n'i b'i denmisɛnw ladon e ji kan ka ladamu karamɔgɔ b'u sen siɲɛnɛ bi walimuso y'i bɛ poromu sen b'u digi ala ko tɛ ala kɛra ko tɛ n k'a bɛ kɛ min yɛrɛ la o wele yɛrɛ sen digi o mɛ ne tɛ cɛ dogo k'a fɔ k'a bɛ k'i ɲɛ kungaw k'a fɔ n bɛ k'i nin fɔ o don k'a fɔ karamɔgɔ sen tɛ sɔrɔ ka digi o ye kalo tigɛ nka a ti bɛn kiraw ma kuma tɛ aw ma walimuso k'i taa wali cɛ sen minɛ k'o digi k'o ye karamɔgɔ ye kalo don e muso tɛ e denmuso tɛ a nana damani kɛnɛ dugawu ɲini na e b'i sen d'a ma a b'o digi kalandenw sigi mɛ kalandenw b'a lajɛ jumɛn n ja haramu tɛ nin na yɛrɛ o kalandenw ta tɛ taa sen digi ma jɛnɛ y'a bila la karamɔgɔ bɛ cogo min na bangebaw y'i bɛ di hali n'i jugu kɛ jugu sɛgɛli dunkulu jugu ye i kɛnɛw kɛ i den ɲɛna i kɛnɛw kɛ i kalandenw ɲɛna o b'u tigɛ i la de n'u tigɛr'i la olu t'o filɛ fɛn bilen o bɛ kɛ olu dondogi je u bɛ yaala n'a ye o ma n'u bɔra ko denw tiɲɛnen don a ye fara denw na denw m'u yɛrɛ wolo. Tabusiden maliyɛn min bangela Côte d'Ivoire o de o y'a ba ye nka a fa o ye faransɛ de ye o kɔrɔ ko maliyɛn tɛ faransɛ de don entraîneur nin y'a wolola Abidjan de en 77 ivoirien de don maliyɛn tɛ Mali ka coupe nin de ta o t'a sagonako ye o t'a fɛ ko ye o de kama a sɔnna ka nin changement modèle kɛ i ye équipe min dominer a ka mɔgɔ kelen gɛnna carton rouge la depuis 21 minutes la a bɛ gɛn waati min na sɔrɔ e ka bi t'a la e y'a dominer ka to domination na fɔ ka na bi kelen don a la o bi tɛ se ka égaliser diɲɛ kɔnɔ bi min bɛ égaliser bi donnen aw gɛnna rouge la ka sɔrɔ bi bɛ aw la o bi bɛ se ka remonter nka i gɛnna rouge la o équipe kelen tila
tilala ka na i dominer k'i dominer fo ka n'i mener o bi tɛ se ka bɔ n'i y'o bi bɔ ye o ye entraîneur ka défaut ye o ka di égalisateur fana o tun tɛ bi ye parce que u ye faute de kɛ a y'i pan k'an ka défense ɲagate t'a kɔnɔ la ka sɔrɔ ka coup de tête kɛ ka di cɛ ma a tun bɛ segin ka na da faute de la bi tɛ arbitre ma sɔn k'o kɛ VAR ma sɔn k'a wele u ye Nigeria ka demi-finale la u ye Nigeria ka deuxième but refusé ka na ballon segin ka taa da fɔ penalty la Nigeria kan kɔnɔ parce que ko ballon départ la ko faute bɛ yen Côte d'Ivoire fana ka but égalisateur ballon départ la faute bɛ yen nka arbitre ma sɔn k'a jira parce que arbitre fana kun sannen don anw ka kan nin minnu y'an bati maliyɛnw tɛ maliyɛn bɛ se fɛn musalaka la Yves Bissouma ye Bousmane de Yves Bissouma kun man ka jouer Mali terrain kɔnɔ cogo si nana dɔ jouer a ye but don nka a ye but don a ko k'a tɛ but manifester parce que a ye but don a faso la depuis o kɛla a ma sɔn ka ballon tan tuguni a nana n'a ballon ɲɔgɔn filanan ye a y'o ta ka taa kɛnɛ ma entraîneur kun man ka sɔn la ka Kamoru Dunbuya labɔ a kun man ka sɔn ka Sinayogo labɔ parce que olu de bɛ ka se ka Côte d'Ivoire défensive maintenir u ka kan kɔnɔ bon min tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'a y'o fana kɛ milieu défensif fila a y'o fila bɛɛ ta ka bɔ a kɔnɔ milieu offensif kelen fana k'o bɔ a kɔnɔ a ye Aïdara labɔ a man ka bɔ ka Jaje Samasegu labɔ a man ka bɔ ka Lassana Coulibaly labɔ a man ka bɔ ka Sinayogo labɔ a man ka bɔ ka Kamoru Dunbuya labɔ a man ka bɔ min kɛra problème ba ye Mali fédération kun man ka se k'o de reconduire maliyɛn bɛ musalaka kɛ ko bɛɛ la cɛkɔrɔba min bɔra k'i sigi k'a fɔ ko Mali baaralen don jakaw wolo ko depuis Houphouët-Boigny ni Modibo Keïta tile nkalon de don Mali kade Côte d'Ivoire kade ma deli ka se anw ka kade la Côte d'Ivoire junior ma deli ka se anw ka junior la Yves Bissouma kɛlɛ nin ye a ye but don Côte d'Ivoire la Sénégal ka Sénégal éliminer u taara fɔ coupe du monde na hali sini sɔgɔma n'i ye Mali kade ni Côte d'Ivoire kade bila ɲɔgɔn na an b'u ka kade gosi n'u bɛ kiliyan ɲini la u k'u ka kiliyan ɲini kan fɔ o ka fisa ni ka t'i sigi ka kan sugu dɔw fɔ entraîneur y'a kɛ mun kama ne kɔni t'a bila minɛn si kɔnɔ Ivoirien don Français don Asimi ye kan dɔ de fɔ ka ninnu bilasira makɔrɔ b'a fɔ la ɔhɔn ni nin ye Asimi yɛrɛ kumakan ye anw tɛna sɔn Asimi ka kupu nin ta Faransi dongo ma nɔgɔn dɛ Mali entraîneur ni a fa ye Français de a bɛɛ na de ye Mali ye sinon entraîneur Cheikh nana san min na k'a bɛ fɛ ka jouer Mali fɛ n'a taara k'a bɛ jouer Côte d'Ivoire de fɛ fɔlɔ Ivoire de ko a place tɛ yen min ka so ala ka na Mali fɛ Mali a sélectionné 6 fois a donna Mali match la 2 fois an ka entraîneur camanba bɛ yen maliyɛn balontanna ko camanba bɛ yen u k'an ka équipe ta ka kalifa maliyɛnw yɛrɛ la o ka d'an ye u k'an ka équipe to Français bolo a kɛtɔ ka Yves Bissouma ladon o y'a sɔrɔ nɛnɛ dɔ jɛlen y'a ka bi kelen min don kaba nka Yves Bissouma sen don terrain kɔnɔ yɔrɔ min na Côte d'Ivoire tribune bɛɛ ye Côte d'Ivoire hymne national dali daminɛ o kɛkun ye mun ye Yves Bissouma k'a dɔn ko Ivoirien de don a man ka olu baki ni tun ye Musa Kone ni tun ye Ale Kaɲe ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ye an ka jamana kɔnɔ ɲɛta hakilisegi yarabi Mali ala k'u bila sen kan n'an bɔra ye n'i ma don dɔ sɔgɔmada to don dɔ wulada ti k'i ɲɛna an sigiɲɔgɔn yan anw n'ale de tun bɛ danbɔ n'a bɛ wele ko Cheikh Umaru Kulubali an n'a bɛnna sigi la ani bɛɛ lajɛlen tun bɛ tulon ni yɛlɛ kɛ entrepreneur kundo min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni maaw bɛna sigi la kosɛbɛ alamisa tɛmɛnen na Masa Ramani y'a minɛ na janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra sirakɔrɔ nɛgɛtana a ka denbaya la n'i y'a sɔrɔ o kɛra jumadon jumaseliw kɔfɛ a kɛra jamako de dan ye a kɛnɛ kan u ka dugulamaw degelakaw olu ye délégation bila ka na k'a ye misiriw baara kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛ in ka degelakaw ye kuma minnu fɔ an k'u lamɛn. Dawuda Kamara ne bɔ Degela Kangaba Segu ne kɔrɔkɛ den don ne sugu lɔ ni silamɛ de silamɛya de an ka misiri lɔtɔ mɔgɔ dɔ y'an dɛmɛ ka misiri lɔ an ye fu mais an ko an kɛ cɛncɛn cɛ Segu de Sanogo Kasi ne filɛ nin ye Yirimajɔ énergie kɛrɛfɛ radio oxygène kɛrɛfɛ la cyber min bɛ yen n bɛ photocopie kɛ ne ka yɔrɔ bɛ yen ne ni Kulubali an ye ɲɔgɔn dɔn misiri de kɔnɔ o kɔfɛ a kɛra baara ɲɔgɔn ye ani ɲɔgɔn cɛ ne kɔni tɛ foyi dɔn a la ni Ala ko tɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka saya k'a ma lafiya. Ne tɔgɔ Ali Ɲangadu ka bɔ Yirimajɔ énergie yɔrɔ la an bɛ an kɔrɔkɛ ɲuman n'o ye Seku Kulubali ye anw ni ale ye ɲɔgɔn dɔn silamɛya sira de kan a ye ɲɔgɔn dɔn o de la fo ka na saya sera ale ma bi an t'a dɔn ni foyi ye ni Ala ko tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye silamɛ a b'i fɛ an y'a dɔn ni o de ye n bɛ Ala deli Ala ka hinɛ Ala ka yafa kama Ala ka fara silamɛ su kan. Dawuda Sise Yirimajɔ an bɛ Kulubali kɛ kɛnɛ kan Kulubali jɛmu tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔfɔlɔ o ye baarakɛɲɔgɔnya ye diɲɛ in tilala ka na yɛlɛma ka na kɛ Ala ko diɲɛ ye vraiment Kulubali a y'a sɔrɔ ne ye silamɛ ye mais k'a kɛ misiri yɛrɛ hɛrɛ dɔrɔn ne ye Abdulayi Kulubali ye Yirimajɔ ne yɛrɛ bɛ immeuble Garankata la radio Segu ka immeuble la Seku Kulubali entrepreneur don a bɛ bâtiment baara ninnu de kɛ an kɔni bɛ min dɔn a la o ɲuman ye de an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ an ka sɛnɛma su bɛɛ la Ala k'an yɔrɔ bɛɛ laban ko ye. Ne ye Hamadu Bari ye ne bɛ ko a ma ko Bari Yirimajɔ énergie la yan nɔ an b'a fɔ inna lillahi wa inna ilaihi rajiun an bɛ bani kɛnɛ de kan n'o ye an balimakɛ Seku Kulubali ye ne ni Seku jɛra kabini 2015 tiɲɛ yɛrɛ la a ka seere dɔ kun ye ne ye parce que mun y'a yɛrɛ ka bureau clé ye a bɛɛ kun bɛ ne de bolo n y'a ka danaya mɔgɔ ye hali ni hamina ko ye minɛ ni n y'a fɔ a ye a bɛ n bila sira wa Seku ani alimamiw ni maabaw jɛra an ka duwawu b'a ye Seku ni bɛɛ bɛ cogoya min na kurun in kɔnɔ Seku
ala ka hinɛ a la. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka hinɛ la segu taara ka taa da dayɔrɔ laban da sirakɔrɔ mɛgɛtana ale sɛlɛdu la jama tun bɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ dugawu k'a ye a y'an kɔn kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jama ala ko nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana ko kana na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo. a karamɔgɔ fɛn min ye Gaza ale y'olu duguya fan fɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye jumadon yɛrɛ ye ko Israɛl sɔrɔla silakaw ka wuli ka jɔ kɔfɛ ko a fanga bonyana kosɛbɛ k'a kɛra sababu ye ko banabaatɔ minnu tun bɛ yen nɔ ko wa ninakilikanw ko o gɛlɛyara kosɛbɛ o kɛra sababu ye ko banabaatɔ caman kɔni ko olu fatura nin waati na wuli ka jɔw bɛ sen na fɛn min a ma se ale kɛlɛcɛw k'a fɔlɔ olu bɔra ka ni lasɛn kɛ o kɔfɛ fɛn min ye jagokɛla maa 12 ɲɔgɔn bɔɲanko ye olu minɛla Espagne jamana kɔnɔna la ka sababuya kɛ k'u donna ni Senegali jamanaden maa 200 ɲɔgɔn bɔɲanko ye Europe jamana caman kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na ko n'i y'a ta ka lajɛ ko ni jagokɛla ninnu kɔni ko maa caman yɛrɛ kɔni bɛ k'u bolo nka sɛgɛsɛgɛliw bolo dalen fɛn min ye kɔgɔji lakanabaaw ka wulikajɔw senfɛ o y'a jira k'a fɔ jumadon u sera ka tɛgɛ da ni jagokɛla maa 12 in kan o kɔfɛ Irisi jamanakuntigi n'o ye Vladimir Putin ye ale sinacɛ n'o ye Alex Navalny ye ko jumadon ko ale fatura k'a to kaso la k'a si to san 47 na fɛn min ye Alex Navalny yɛrɛ ye ko a bɛ waati jan bɔ ko depuis jamanakuntigi kala taa sigi wagatiw la ni fɛn min ye jamanakuntigi Vladimir Putin ye ko ale sigi wagati fanga la ko Alex Navalny k'a tun bɛ kaso la nka ni waati in na fɛn min ye Irisi kasobɔ lakɔnɔbaw ye olu ye lase kɛ ka jira k'a fɔ ko Alex Navalny k'a fatura jumadon ka to kaso la an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye. Umu Danbɛlɛ kunnafoni ɲɛna an ka jamana ka se jan jamanaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ ala ka basi badabada ani k'o sabati